Siraba kumakan jɛmukan daminɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jɛmukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yirana sanga ni wagati k'a fɔ Siraba kumakan jɛmukan yɛrɛ sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama Siraba kan boli sariyaw la. An b'aw fo dan tɛ foli mun na. Komi jateminɛ caman y'a yira an na k'a fɔ sifinnakaw de ka ca accident na accident na. Bon sifinnaka ninnu caman bɛ sɔrɔ lycée de la. O la an ka jɛmukan in kɔnɔna la an y'a kanu wagati ni wagati ka se lycée la ka jɛmukan na bɛn ka panneau ani siraba sariyaw ka o ɲɛf'u ɲɛna. A wagati ni kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye sababu min bɛ kɛ a to u bɛ fɛn caman dɔn siraba sariyaw la u tun tɛ mun dɔn. O fana bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka accident ko nɔgɔya. O hokumu de kɔnɔna la bi an bɛ complexe scolaire Yushao la. Complexe scolaire Yushao mɔgɔ do mɔgɔ min ni a ye jɛmukan in kanu kosɛbɛ. Sanga ni wagati a b'an wele a b'an bilasira ni hakilina ɲumanw ye. A ka yɔrɔ la jardin d'enfant lycée fo ka taa bila professionnel la o bɛɛ bi yan. Donc an bɛna kuma di u ma u ka se ka kuma an ye complexe scolaire Yushao yɛrɛ kan dɔɔni yani an ka don jɛmukan kɔnɔ. Ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye a directeur ye. Directeur ani sɔgɔma. Ani sɔgɔma. Ne tɔgɔ ye d'abord Fadiaman Dambele. Ne ye école fondamentale premier cycle second cycle directeur ye. An bɛ Kalabankɔrɔ Nɛrɛkɔrɔ. Complexe scolaire Yushao comme son nom l'indique complexe scolaire de do. Ka daminɛ jardin na premier cycle second cycle lycée ani centre professionnel. Donc jardin tɔgɔ ye jardin d'enfant Ba Awa. Complexe école privée o ye école privée Yushao o tɔgɔ dara Yushao yɛrɛ la. Voilà, donc lycée Elhadji Karim Traoré tɔgɔ le promoteur Fala ani centre professionnel Yushao. Donc an bɛ kalan kɛ depuis jardin fo professionnel ka tɛmɛ lycée fɛ. O bɛɛ b'an bara yan nɔ. An bɛ Kalabankɔrɔ Nɛrɛkɔrɔ. N'i bɛ taa Ɲamakɔrɔ kuranin na i bɛ garantie bɔ goudron minɛ yanni ka se goudron laban ma i b'an ka plaque ye. Alors écoleso mɔgɔ caman ye écoleso dayɛlɛ Mali kɔnɔ école privée ka ca Mali kɔnɔ bi. Mais école privée Yushao danfaraba ni Mali écoleso caman cɛ. Ka a da Yushao yɛrɛ ka cɛsiri kan. Yushao yɛrɛ ye professionnel de l'éducation ye. Administrateur fɛn fɛn bɛ yan nɔ école maître fɛn fɛn bɛ yan nɔ a bɛɛ ye école karamɔgɔ a bɛɛ ye école karamɔgɔya kalan kɛ a bɛɛ bɔra IFM NSEC NSUP ninnu bɛɛ y'o kalan de kɛ. Donc Yushao a ɲɔgɔn promoteur ka dɔgɔ Mali kɔnɔ. Promoteur kelen mun bɛ a ka bureau bɛ écoleso la yan nɔ a bɛ yan tous les jours du lundi au samedi. Il supervise tout ce que nous faisons. An ka yan baara kalan résultat an ka fɛn sinsinnen bɔ kan kosɛbɛ ka denmisɛnninw kalan ka niveau ɲuman d'u ma. An tɛ ɲinɛ environnement ko an tɛ ɲinɛ propriété ko an tɛ ɲinɛ u ka sécurité ko. Donc Yushao kɔni ye mɔgɔ mun ye a cɛsirilen bɛ denmisɛnninw ka kalan na kosɛbɛ. Ale ka école privée caman bɛ yen nɔ u ka école ko fanga ye wari ko ye mais Yushao ka kalan baselen tɛ wari kan kosɛbɛ. A ka kalan baselen bɛ ladamu kalan résultat. Donc en plus de tout ce qu'on fait écoleso in dayɛlɛlen bɛ Kalabankɔrɔ n'a lamini mɔgɔw de kama yan nɔ. Donc olu de ta Yushao y'a dayɛlɛ mais olu de ta parce que olu de denw bɛ n'a kalan yan nɔ. Donc en plus de ceux qui viennent pour payer Yushao hakili taara se tɛ mun ye écoleso ka ɲi kalan sɛbɛma de bɛ yan nɔ ladamu dafalen de bɛ yan nɔ. Mais n'a tora k'a fɔ ko waritigiw dɔrɔn ka na o denw tɔgɔ sɛbɛn se tɛ mun ye olu denw bɛ kɛrɛfɛ. Donc an bɛ quartier min na c'est un quartier populaire vraiment se tɛ bɛ ye. Donc a hakili taara se tɛ mun ye fɛnɛ pour que olu denw kana se ka kalan kɛ yan nɔ. An ye système de parrainage o fɛnɛ b'an bolo yan nɔ. Donc an ye partenaires ɲini mun b'an dɛmɛ se tɛ mun ye ka olu ka école sara. Donc a bɛ taa mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna na mun bɛ yan nɔ u bɛ kalan kɛ fo u tɛ dɔrɔmɛ sara. Donc an bɛ Yushao fo kosɛbɛ. Ni émission ni mun filɛ nin ye émission ye émission nafama ye. C'est pour ka yira parents d'élèves la ko denmisɛnninw ka ɲɛtaga denmisɛnninw ka ladamu denmisɛnninw ka lakana a hami b'a la tous les jours parce que i yɛrɛ fɛn daminɛ na i ye mun fɔ circulation
dangerba de ye bi an ka jamana kɔnɔ donc ekɔlidenw don denmisɛnninw de bɛ an bolo yan nɔ ekɔli la yan nɔ donc olu ka siniɲɛsigi olu ka lakanali a tɛ se ka tɛmɛ fɔ i ka u bilasira o de la a bɛ san 5 san 6 bɔ bi i yɛrɛ Sumano aw bɛ na ka na ni émission kɛ denmisɛnninw kunna c'est pour que ka sirabakan sariya ka notion rudimentaire ninnu ka yira denmisɛnninw na pour que k'u lakana parce que an bolo yan nɔ denmisɛnnin n'a bɔra so dɔrɔn a bɛ école ka mara de kɔnɔ n'a bɔra so fo ka se école la ka bɔ école la fo ka se so a bɛ école ka mara de kɔnɔ donc u bɛ lakana sira o sira fɛ Isao hami bɔla kuma bɛɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalan kɛni kuma t'o la o kalan niveau kɛni maître o écoledenw bɛɛ b'a dɔn ko n'i bɛ yan dɔrɔn kalan kɛni non kalan sika foyi t'o la en plus de ça la dame u ka sécurité vraiment o ye jɔyɔrɔba ye Isao bolo a b'o kuma fɔ an ye kuma bɛɛ an bɛ a yira parents d'élèves la k'a fɔ ko écoleso ɲuman filɛ u kɔrɔ yan nɔ Isao complexe scolaire Isao filɛ nɛrɛ kɔrɔ Kalabankɔrɔ yan nɔ a yɔrɔ man jan musakaw fɛnɛ a bɛrɛ bɛnnen don ka bɛn vraiment école ka taabolo ma denmisɛnninw bɛ condition bɛɛ la yan nɔ souvent parents d'élèves bɛ école ta ka taa n'u ye fo yɔrɔ jan Clément. C'est ça va, Nissa. Il y a quoi quand même? Emma kuma kelemene bolografi. Afa papu ye kana maranga moto la de kuma chama negetena. Wallahi ni fana na bi. Ne be ci tiga klola. Papu bologana ngana bolo iga moto la tuguni. E la moto ni mabain. Ma fait. Ancle i jɔne ka kumakan laban fi ɲɛna a fi denkɛ ɲɛna biga k'a dan a bolo kana maga denmuso ka moto la tuguni Moïsa bɔra k'a fɔ ɲɛna ko papu na bɔ n'a ka moto ye biga k'a dan dɛ n'aw tɛ kuma caman fɛ ne ko e yɛrɛ t'a kun papu Moïsa o kuma cɛ kelen denw de tɛ e ka mun b'a la cɛ kelen denw de muso kelen de wolola ne ko n den de komi i bɛ ka ko kɛ tan tɔ papu ka moto ko kun man ne nka bi ni kɔkɛ nana bi bɛɛ moto bɛ san ka di papu ma an kana dan moto ma dɛ a ye avion san ne ka sira foyi t'o la ne ko n den ka moto de an kana maga a la tuguni o bɛɛ y'i ka ko ye yɛrɛ bolo ko ye ne ba ne kɔni tɛ mankan fɛ nin ye ne ka kangada laban nin ye bolo nin an ka taa mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka lafiya nin du in kɔnɔ don o don kuma caman da la don o don kuma caman mɔgɔ tɔɔrɔla ten ni kɔkɛ nana bi ne b'a fɔ kɔkɛ ka moto san ka di Abdul ma sinon ni ko e tɛ se ka ɲɛbɔ tan tɔ Mon sɔn nse Abdul hɛrɛ sira ma ne kun bɛ fɛ ka ci dɔ f'i ye Abdul o ye ci jumɛn ye ne ka moto kura ko bɛ cogo di Abdul i kɛ pewu ni moto ko in tɛ ni fa nana bi bɛɛ n bɛ nin moto ko in f'a ɲɛna mama sunna a bɛ ka mɛn dɛ ni fa nana kɔni bi bɛɛ moto ko in tɛ n m'a f'a ɲɛna kɔni sɔn kɔkɛ ni ma moto san ka di Abdul ma kɔkɛ i b'a dɔn mun na bɔ la nin du in kɔnɔ i bɔnna la sa kuma o kuma papu ye moto ko kuma ne fɛnɛ bɛ kuma ne to n ka fiɲɛ sama ni ye moto san kuma min na i bɛ se ka fiɲɛ sama o kuma kɔkɛ i tɛ ɲininka fɔlɔ n bɔra yɔrɔ min na e bɔra yɔrɔ jumɛn papu papu tɛ yan bɔn e bɛ ka ne wele yan awɔ taa kɛnɛ ma n'i ye mun ye i bɛna fɔ n ye dɛ bɔn jumɛn k'i ka taa kɛnɛ ma n'i ye mun ye i bɛna fɔ n ye bɔn a ka di taa bɔ n ye mɔgɔlankolon ala moto kura san ka di ɲɔgɔn ma n'i ye cogo jara ta kura ye kɛnɛ ma e ka moto kura de don bɔn e moto kura san ka di ne ma bɔn n cɛ ko ye wala bɔn ne kun bɛ nin yɛrɛ de kɔ kɔkɛ yafa n ma koyi ne kun tɛ nin kalama tani madame ne ko i tɛ tɛmɛ ka bɔ ne ma i ka t'i ka baara kɛ nafigi muso ye Abdul ne mago b'i la mɔ e ko ne yan i sigi n mago b'i la n bɛ mun f'i ɲɛna Abdul i janto i yɛrɛ la
kana siparatura i kana kɛ moto nuta i kana o kɛ ne ko kɛ e ye moto san est ce que casque san la yɛrɛ ayi ne ma casque san mɔgɔ bɛ se ka moto san ka sɔrɔ i ma casque san o la sini i taga baarayɔrɔ la i ka casque san sinon moto in tɛ bouger ka bɔ yan nɔ Abdul i ka kuma ka mɛn awɔ n'o de don problème foyi t'a la o de kun don Papu na yan pɔya bɛ ka ne wele awɔ n ye moto san ka di ma k'i ka taa n'a ye ekɔli la n b'a fɔ i ka taa moto nuta kɛ kare kɔnɔ dɛ kana bɔ kamiyɔnba ni sotaramaw cɛ ma dɛ taa dɔɔni i ka taa ekɔli la i ka segin kana siparatura kɛ dɛ voilà pɔya de kun na awɔ ne taara n teri ne yɛrɛ ɲinɛna ka fɛn dɔ fɔ ye an ye fɔ an ye dalafiya an bɛ 2000 d'i ma ayi ne tɛ wari 2000 2000 awɔ ça passe bon kunu ne fa ye moto kura san ka di ne ma Abdul o ye nouvelle mais ne bɛ conseil kelen d'i ma sisan Bamakɔ circulation man ɲi dɛ n'i bɛ moto boli i bɛ taa dɔɔni kali fili sotarama ni taxiw ɲɛma ka n'o kɛra Abdul ne y'o ladilikan d'i ma i b'a dɔn Jamila ɲɛngo Jamila ye ɲɛngo yɛrɛ de walayi moto in sɔrɔli ɲɛngoyaba de b'a la comme a b'a dɔn k'i tɛna ta i bɛna to ka ne de ta o ɲɛngoya de b'a la kana nin lamɛn dɛ a bolo k'i tɛ se moto la de o moto ko ɲɛngo bɛ mun ɲɛ ne ne b'a fɔ ka sécurité de kama ayi sécurité ɲɛ ɲɛngoya kuma de o mun filɛ ne ta mun ka di ale ye dɔrɔn mɔgɔ k'ale ta dɔrɔn ale k'a fili ka taa dɔrɔn o tɛ dɛ e ɲɛngo de o e ɲɛngo o tɛ ɲɛngo ne b'a ka santé de kama cɛ i bɔ an da la sa ne b'a dɔn a mɛnna ne ka ko man di o e denni yɛrɛ de ɲɛngo ye o f'i yɛrɛ kana na foyi fɔ o f'i yɛrɛ an ka taa ba nin to yan i bɔ an da la aw fila tɛ a ye taa mun ɲɛma o b'o sɔrɔ c'est qui parle Abdul kan moto ko ma jane mais comme ne sinamuso jugu ne bi da pɛtɛ sɔni ko mo shaka moto parce que sans denmisɛnninw u tɛ moto boli dɔɔni u bɛ taga vitesse la u jɔcogo man ɲi circulation na u b'u fili fan bɛɛ fɛ ala de bɛ ne bɔ nin ko in na koyi ala ka Abdul ni ma bɔ nin moto ko in na sinon a ma nɔgɔn dɛ kite Papu Ankle papa Abdul accident accident ya fu kana ta moto la utara Abdul John folo ide Abdul u bɛ docteur so la an ka taa Kana kashi sai dillere ri kana kashi ede me ano ne deme ede soro ne de accident e kana kashi sai ne ba ede to Ankle nse ne fa ko ri bashite bashi foite ko de ne accident ya ede to papu na ga vérifier gale effectivement Papu to don na so marena wa banani bariru atige karla asin karla ana kungulo fane shogu ke ne ba na kashi sai dade ne ba na kashi yere wallahi dade ne fa na yini nga ede sanjoli santan saba ne fa yere on baro ke joto la sa santan saba be moto sangado ma mo yere shima se moto boli kaski me moto la ay kaski nta ne fa ne bolo ne moto sane be kaski sanga kala aflen ide banane bare flen urgence konnala ne bolo ne moto sanga dide ma iba conseil iba fanyena agana moto bol ko sebe agana siparatura ke parce que siparatura absega polsu nyo do comme absega accident ke no gon mo de fiena o din dale me urgence konnala na ngata no ferana John wuli ka sigila ni papa ne kana kashi sa papu
fa ne bɛ min f'i ɲɛna n'i ye moto san ka di den ma i bɛ casque k'a la wa fana i b'a conseiller a kana moto boli kosɛbɛ parce que sisan Bamakɔ wa kala wa bɛɛ de pressé don sisan accident bɛ se ka kɛ kuma bɛɛ ne kɔni b'o de f'i ɲɛna. ko mun de bɛ yan aw bɛɛ b'aw cɛ cɛ ka na mun de ye papu sɔrɔ. i t'i bɔ ne la kuma an tɛ papu bana ne la. ne ka sira de b'o la. Tan tile. nse. Why, Papa? kana kasi sa aw kana kasi sa aw dade jama aw yɛrɛ ɲɛ bɛ papu bana togo la a sen kari la a tigɛ kari la a n'a kunkolo fɛnɛ show kɛ ne kɔni bɛ min ɲini aw fɛ n'aw bɛ moto san ka d'aw denw ma a ye casque k'a la wa fɛnɛ aw k'u conseiller. Papa, on moto clé là. ko moto tile wɛrɛ bɛ taa ekɔli la cogo di. N bɛ taa sotarama la. a tɛ chômer dɛ. Awɔ n b'a dɔn. aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin filɛ ka ban ka moto la k'a da fa ma kulo kunnadi de bɛ ladilikan mɛn n'aw bɛ moto san ka d'aw denw ma aw y'u conseiller wa fɛnɛ aw ka f'u ye u ka code de la route fɛnɛ respecter. C'était les élèves du lycée El Hadj Karim Traoré, dont le thème était le code de la circulation dans le rôle suivant. Je me nomme Koro, je me nomme Kani Koulibaly, j'ai joué le rôle de Koro. Je m'appelle Al-Moïsa Haïdara, je joue le rôle de grande sœur. Je me nomme Anatou Bonkana Touré, j'ai joué le rôle de la maman. Je m'appelle Aïssata Babasso, j'ai joué le rôle de la copine. Je m'appelle Aïchata Poudjougou, j'ai joué le rôle de la coépouse méchante. Je m'appelle Mohamed Bassala Touré, j'ai joué le rôle du père. Je m'appelle Mamadou Sissoko, j'ai joué le rôle du fils Papou. Je m'appelle Mariam Koulibaly, j'ai joué le rôle d'une infirmière. Je m'appelle Oumou Bokoum, j'ai joué le rôle de la copine. Est-ce qu'on peut faire ça? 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 C'est mon petit trophée avant de soulever. On va gagner la finale d'avant. Enfant des gens, tu la vois. En même temps, tu veux la connerie, c'est faux. Elle était en solo, t'es venu la saouler. Voilà. Katana, monsieur Katana. Walayi sans circulation yɛrɛ de ka gɛlɛn ala ka i teliya telimanigiw sɔrɔ ka gonɛ an ka taa telimani i jɔ a bɛ fɛ ka taa kare kɔfɛ mariage min bɛ yen nɔ Bon, aw bɛ 100 sɔrɔ. 100 o man ca dɔɔni. walayi an bɛ taa 200 de. Aw sɔrɔ ni ne y'o wari bɔ de b'a kun ka sɔrɔ wari foyi t'aw kun. Ala an bɛ ka taa goudron kɔfɛ dɔrɔn de o mɔbilitigi bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ. Alama an ka yɛlɛ. Yɛlɛ an ka taa walayi ne yɛrɛ ka fiti. I ka papier bɛ na de dɛ. Awɔ, n bɛ 100 di a ma dɔrɔn ka tɛmɛ. An ka jigin fɔlɔ. I ka moto papier o. Cɛ 100 minɛ an ka taa sa. Cɛ ne ka 100 minɛ lara i tɛ taa ka bɔ yan. Ne bɛ 200 fara la. Cɛ ne tɛ n'i ka don o don 100 minɛ n yɛrɛ ne tɛ papier k'i ka moto la ne t'a ɲɛ dɛ. E ka taa. Cɛ ne ba e ka sigi cogo ma ɲi yɛrɛ moto kan. E tɛ ne ka fini seri ne la o tuma n ka n da ala kama sa. Cɛ tɛ ja sigi ne ye autorité de dɛ. Ne mago de b'e la aw ka foyi tɛ ka mɔgɔ ka wari bugi. Cɛ ka jamana kuma an bɛ t'o tɔ fɔ poste la yen. Ne mago de b'e la. Ko poste wa ne bɛ moto jɔ an ka taa dɛ. ta wele sa an bɛ bɔ yan. An ka taa kaba in. Ayi monsieur o ye ne ka.
commissaire nana rapport la ñen tellement tigim na infraction chamar la siraga est-ce que baro tellement tigim me yala la abe sipra 3 la wa kaski ba kuna mo flamu ma ko fi kaski mutushi kuna wa me kuma den daja fe kaski to ma moto ga bena jamana ke na ne daja ni yo nyo fla fo sambi dachi ile jamana yala wai ise segi sigire etara ga me commissaire ali gona omona bo mof ka na chef de poste fe ke joy ke ko ngolo ala sora kale te sire nyere ya fo wa nyaje akungolo te ala sorori akai erata d'accord nebita tellement tigi e cloten kuma bela ama fe go mo sabate ta moto la go moto dabora mo flari gama e dume mo sabata mna ne n sabata moto ga na accident edin et puis kaski me kele na kaski nten ton na moto dabora mo flari gama et puis kaski kanga ga obe kuna e ga moto ere papier obem nani vienti moto papier fle e ga moto papier to fle assurance ere be ga moto la aish e tellement tigi assurance te ga moto la e ta kala ma ko assurance na fa bari be assurance da en ala chen ni assurance ni ala kan kisi ne mogota ou ne accident ko assurance go na fa yo de assurance mo bo assurer men assurance te la be yala la te esko kan ai ne ba e ta kala ma ka me police so de kona em na gi peren igi nemne iklobene la ne ma ko te so la ko ai to ga na sa ala ko mai fa i na bon no vendi bla vélo ko fait ça fichier wa iklobene la i damne 500 tellement tigi e auto walga aish ema auto walga e rebe mo ta moto late auto wal e taro na fari be auto wala auto wal kunde wala sa iga code la uruti do wala sa iga se ga moto bol wasa rebe se moto la et ema auto walga e be mo ta moto la auto wal na fa bari be auto wala neba etara kan police bi anoga mo nu bol fa la kanade na eto e ga temesisa na utala accident nganya fe e sigile rebe to na mo kan sigita moto sans faire timsone kala e te ne ga fin serele na ne sigita moto ko fe ne ani moto ti balla ga ferem ne ibe bigi tempere ou e ko rabe kida ne gi beta ko ne ko ibe ta ko rage i kene mane do i kene ma soni fa do ni da ou ben ni sarage ite ta ko la ami au la canal de kama tellement tigi i infraction chaman badige iga infraction a folo i mo sabata moto la moto du dabora flari kama flana kasi kunte mo flanchi kuna sabana iga moto papier u dafalente nanna assurance tiga moto la iga infraction kama iga téléphone la bonga qualifié a warte sara pour sous boloble iga sara sansa ou un message dit là jazz 123 jazz message nana tellement tigi iga infraction bolé ko fe ala ibe wuli sans iga ta assurance ki ga moto la ni mata assurance ki ga moto la moto ite bo ko urgo ne wuli ga ta assurance ki ga moto ina voilà vous de ay wuli ga bo mo toro la wa bona la tellement tigi na we moto bol moto dabora mo flari ga mama dabo mo sabaga ma mo shiga na mo sabata moto la wa fene kaski kan ka obere kuna wa fene assurance na fa bale be assurance ta la moto la ala kan kisi ne mo ta wende accident assurance de boko assuré. C'était les élèves du lycée El Hadj Karim Traoré. Notre thème était basé sur le port du casque dans le rôle suivant. Mohamed Diakité, policier. Je me nomme Kassim Bassala Touré. Mon rôle était de jouer le télémantigi. Je me nomme Boregia Sidibé. Je jouais le rôle du chef de poste. Moi, c'est Mariam Koulibaly. Je jouais le rôle de la cliente. Je m'appelle Ramata Kanté. J'étais la copine de la cliente. Nous vous remercions. Anne Soroma. Bonjour. Anne Soroma. Complexe scolaire Youchao, école Dion Kafra, école Metrouka. Anga Foliba Beladjele. Chérif la télé ka émission circulation routière Siraba Makam.
o jɛmukan enregistrement de bɛ ka k'aw fɛ yen bi i b'a fɔ san o san aw ka promoteur monsieur Traoré promoteur bɛ an wele ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a jan bɛ a ka ekɔlidenw na kosɛbɛ ka d'a kan tuma caman ale de b'a ɲini an kana nin jɛmukan in kɛ aw fɛ yan a kun de a tɛ fɛ aw ka kɔlɔlɔ sɔrɔ aw ka taa ni ka segin na donc a bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw ka promoteur kun code de la route o ye siraba sariyaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bolimafɛnbolila ni ka lakana ani k'a ka bolimafɛn lakana donc o la signalisation verticale b'a la n'o ye panneau jɔlenw ye horizontal b'a la n'o ye panneau dalenw ye o ye marquage au sol ye donc marquage au sol bi an bɛna kuma o de kan et n'a y'an suit après an bɛ question réponse kɛ mɔgɔ minnu mana réponse ɲuman sɔrɔ casque bɛ d'olu ma gitron sanfɛ terrain ninnu ye a suguya ka ca a bɛɛ n'a ka baara de don ale dabɔlen don walasa ka gitron tila sira mun bɛ taa yɔrɔ mun na i kan ka jɔ yɔrɔ mun na i man ka jɔ yɔrɔ mun na donc a fɔ a ma chaussée chaussée o ye voies bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a fɔ o de ma chaussée donc chaussée bɛ se ka ta yan ka na yan nin de ye voie ye donc marquage au sol ninnu de bɛ voie dantigɛ yira par exemple chaussée b'a daminɛ yan ka na yan yan o ye voie ye yan fana ye voie ye donc ni terrain ninnu olu de bɛ sira dantigɛ yira olu de b'a yira bolimafɛnbolila la i bɛ se ka taa yɔrɔ min na i tɛ se ka taa yɔrɔ min na i bɛ se ka manœuvre dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la i tɛ se k'o kɛ i n'a fɔ dépassement ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la donc ni gitron sanfɛ terrain ninnu de b'o yira n'a y'a jateminɛ gitron sanfɛ terrain ninnu n'a fɔ a ma marquage au sol signalisation horizontale i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la a bɛ kɛ nɛrɛmugulama la a bɛ kɛ jɛma la a bɛ se ka kɛ bulalama la o n'a ɲɔgɔnna caman mais a bɛɛ bɛ kumakan dɔ de fɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ nɛrɛmugulama la o b'a yira ko wagatinin ko de don a bɛ yen wagati dɔ a bɛ tila ka bɔ yen mais n'a bɛ jɛman na o bɛ a yira k'a fɔ a bɛ yen wagati bɛɛ donc n'a ye ligne ninnu lajɛ ligne tile filɛ nin ye nin ye jamjan ye a fɔ nin ma la ligne continue ale ka baara ye jumɛn i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka bila gitron chaussée camancɛ la komi a bɛ se ka bila chaussée laban na n'ale bɛ yen nɔ ale bɛ jate i b'a fɔ koko de ni ligne continue bɛ gitron yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra camancɛ o a kɛra kɛrɛ o o b'a yira ko bolimafɛnbolila yɛrɛ de man ka yɛlɛ a kan ka d'a kan ale bɛ kɛ yɔrɔ min na n'i yɛlɛnna a kan dɔrɔn a bɛ se ka na ni accident ye o de kama a bɛ kɛ o yɔrɔ ninnu na donc a fɔ a ma la ligne continue il y a ce qu'on appelle la ligne discontinue la ligne discontinue n'i y'a jateminɛ ale ye tigɛtigɛlen de donc o b'a yira k'a fɔ n'ale bɛ gitron chaussée fan fɛ a bɛ se ka kɛ laban na a bɛ se ka kɛ camancɛ la komi a bɛ se ka kɛ a kun na donc ale ligne n'ale bɛ gitron camancɛ la k'i bɛ se ka yɛlɛ a kan ka mɔgɔ dɔ dépasser i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ ɲɛma i bɛ fɛ ka dépassement kɛ ni la ligne discontinue de bɛ yen i bɛ se ka yɛlɛ a kan komi an y'a fɔ ligne continue yɛlɛn tɛ k'ale kan discontinue an bɛ se ka yɛlɛ o kan donc flèche de rabattement fana bɛ yen o flèche ale saba de bɛ kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ u bɛ taa n'i y'ale ye wagati o wagati i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka danger dɔ de yira ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ chaussée a bɛ virer donc n'a bɛ virer e tɛ se ka dépassement kɛ parce que n'i ko i bɛ dépassement kɛ mobili minnu bɛ na i t'olu ye donc n y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ chaussée bɛ dilan ni nin terrain ninnu de ye discontinue ni continue ani la ligne mixte ni a fɔ nin ma la ligne mixte o ye jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ discontinue n'o ye tigɛtigɛli ye ale ni continue u fila bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ gitron camancɛ la o cas la an bɛ jumɛn lajɛ an b'a lajɛ n'anw bɛ côté mun na an y'a fɔ discontinue tigɛtigɛli i bɛ se ka yɛlɛ o kan donc n'an b'o côté de la o b'a yira an bɛ se ka yɛlɛ ka dépassement kɛ ka tɛmɛ bolimafɛn wɛrɛ la mun b'a ɲɛma n'a ka suma mais ni mɔgɔ minnu bɛ continue ka côté la olu tɛ se ka dépassement kɛ parce que a fɔra ko ni ale ligne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i man ka yɛlɛ a kan donc a fɔ nin ma la ligne mixte la ligne discontinue la ligne continue ninnu ye flèche de rabattement ye flèche de rabattement n y'o ɲɛfɔ aw ɲɛna ale saba de bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ donc n'i bɛ gitron kan n'i y'a fɔlɔ ye dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ɲɛfɛ i man ka dépassement kɛ bilen i man ka fɔ i bɛ tɛmɛ bolimafɛn wɛrɛ la parce que a bɛ ka kojugu de fɔ ɲɛfɛ o kɔfɛ la ligne de dissuasion o fana ye jumɛn ye ale bɛ jate i b'a fɔ la ligne continue
donc ligne continue n'ale be non i bɛ se ka dépassement kɛ mais mobili minnu ka suma kosɛbɛ i b'a fɔ fali wotoro n'a ɲɔgɔnnaw bolimafɛn minnu ka suma donc n'o tɛ i man ka dépassement kɛ donc a fɔ ma la ligne de dissuasion donc nin ye mix ye nin ye discontinué maintenant chaussée an y'a fɔ an ɲɛna chaussée c'est l'ensemble des voies bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a fɔ de ma chaussée mobili bɛ boli mun kɔnɔ donc o bɛ dɔn tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ chaussée ye sens unique ye i bɛ taa sɔrɔ double sens don sens unique kɔrɔ voie bɛɛ bɛ taa seginni t'a la i n'a fɔ yan yɔrɔ la ɲɛ b'a la voie a bɛɛ bɛ taa de seginni t'a la i ni bolimafɛn tɛ bɛn double sens o ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin an bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn donc ale de danger ka bon parce que n'a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn dépassement ni fɛnw na caman na accident bɛ b'o la mais chose sens unique la aw bɛ taa aw tɛ segin maintenant o bɛ se ka dɔn cogo di a bɛɛ bɛ dépend ligne ninnu la i bɛ numan fɛnɛ ligne lajɛ n'o ye ligne discontinue o b'a yira chaussée ye double sens ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin mais n'a y'a sɔrɔ o ye ligne continue i n'a fɔ yan o b'a yira chaussée ye sens unique ye a bɛɛ bɛ taa seginni t'a la. Promoteur va remettre le cadeau. C'est le fils d'un de nos enseignants, donc on lui dit vraiment félicitations. Donc je veux que le promoteur lui-même remette son cadeau. Merci pour l'audace. Voilà, les réponses aux questions, c'est une audace, il faut oser. Donc nous allons permettre au directeur de remettre à l'élève de la 9e année, c'est son élève. Félicitations. Ok. Donc Fatou, c'est un nouveau élève. Donc un nouvel élève, il fait la première année électricité. Il est venu cette année. Donc on va vous inviter à bien vous coiffer. Et les bandeaux au niveau de la main, il faut abandonner ça. Donc déjà c'est un de vos nouveaux élèves. Le nouvel... Ouais, il vient d'arriver, oui. D'accord, félicitations. Et... D'accord, mais kumakan laban di promoteur ma pour que ka a clôturer. Ok, merci. Ani baraji. Yani nga do kuma na mbe folo ka Sherifula TV fo. O ka accompagne bana. Nenye asanworo e sanwo san amene émission nke anga ekola ya no awere bora ka fo adam na ni asan sekinye donc mais onye sanworo kala ça veut dire que femendo no circulation route aka gelama kosobe odo koso vraiment amba fait dubsen bekado ko le bekado mobile moto bol chogomina srabe bete chogomina ukado ukabatu odo koso sanwo san amboke okuma amba fo era sumano iniche nikabalala segambali ni émission na faka bo ne rafa kabo kosobe parce que ni mali dembe détaillé akadoro bibina kibe dumiye koni moto madobana otei obay muye hakili sigibalia dambi fo ikabalala ame Sherifula TV fo ola no boray mbe fori dinga mogoma ngabara kalawma ane ko kalamo no ma labani muye ay ko dew anu che anu baraji kuma bi fora bi aka mine aka labatu o de bena feka foyena hakilla ay famille soro anga bi jem kana am complexe scolaire yu shaw la wala sa am to kata lycée la ka to ka émission ke kada ka amba don afo lycée la shifina ko ka cha no olu chama de be moto de ka accident ga cha donc o de kama wakati am ta lycée la ka jem kan ke bien mais complexe scolaire yu shaw la hakilla ay famille soro haketo ben kan swali ala Mohamed. C'est bon?